Ambalma Malion, Ambafo, Kauparkada, Ambalma Kenny, Audenga, Marasila. Jury chercheur. Bien vendredi 21 juillet 2023. Ambalma nouvelle du moment a partager fanga boya kabako pado kera amena da huklu Ambalma nouvelle ube. Amena ndado référendum na jabi bora muni munde benale ke ko badem ne kanga na ke balmo jamfa utiena parce que mo chama ngumi yera yine ga cour constitutionnel ga kula akuma chara angunu kuma chara dukola ngunu kuma chara est-ce qu'il y a vraiment faut qu'a dépasser balmo dans les coulisses résultat boli mune kumala gela juma ngumbe amena ndado appela ka nyafo ay vidéo partager ay cœur blanc aka j'aime tia ay cœur blanc aka j'aime ne tia ay cœur diga aka j'aime tia amena ndado référendum na ni référendum jabi mi mboram balmo ko paw de bena de ke ko ble paw a partager o temelengo est-ce qu'il y a famu amena ndado anga sujet flana na otidore anya meko armée kabako ba de ke ko gaw ka we tegere fo mali armée mbalmo ministre taraw kana sira aw kana joro mbalmo ministre ka tagali wallahi aw kana sira gaw kaw dara la bi esi afamu koni ministre tara bara mimbe amena ndado o bara fenala esi afamu. Donc je veux le maximum de partager augmenter lena ay audience la ele ay cœur bla pour ka ndado ni nouvelle bele banuna ani asimi fane ka nga takay dimashido balmo rien que de bonnes nouvelles est-ce qu'il y a vraiment jugu chama jigibe karame wakati mna chama jigibe ka ay fin augmenter a partage de tia pour que nganda do kumala kanga shérif ga fo chaque shérif ti amé dara kabako frati ki ala shérif ga so kabako frala fra munu na kay bana bade ma tension diabète fo dimi rendimi kodimi faut que ga numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 nyo welebe shérif tiami aidara soro kanga kutubu nanga waliu fo sheku la sana kane bele abesego ateta te mokochi ko na gelara maliko la welebe ka segere ka shek sala fo kanjalo ale re faye segu dawda kanjalo fo ya fo tubakura na le togo fora maliko no mo ba do murkete une semaine ga ni munu mo ba ga numéro la maduma inbox la inshallah. O temele ka mouvement victoire et gloire befo segu tungara kidla jo sako modina ka chedon ka bwana be en même temps à partager mbalmo et ka da awklo ka toujours amanga studio barala vraiment mo be peka demela do be ka demedi mais alisa que kalo fla kono ambe feka studio mbara beban amgo be peka demela parce que ante feka warno gole mene a nga page la droit publicité koloya kono est-ce qu'il y a femme koko nana ndame teta anteso alni nana milliards donc an connaît ni mo munu yande me bonne volonté ou là parce que am chessere mena akadan ni be fagan deme ibe 77 67 00 17 77 67 00 17 ni o wele ni ala ni kira sona ini an et ni be fagan deme ke chogom na ba nya fo ibe mo soro munu bi jabi est-ce que vous voyez donc mbalmo ibaye ka fo an me lahini min ko an ga lahini ala ya sabati bolmo ibaye ka fo référendum temeli résultat ku mena résultat te ka bo an kamana gana an dabali bana an ta do munebe parce que iba ta ga plus résultat ku mega tanta plus ibaye ka fo jugo fena ku mega organiser mo do ku mouvement do siki est-ce qu'il y a famu ko front uni contre le référendum. Quand l'on gagné référendum et la constitution croit qu'à être appliquée au Kuna. Balma on kamana gana, on d'abord bana on t'a romino. Aya kuma fois la vidéo là. Mon constitution et résultat avec un main. Parce que mana quand tu as mega fort, constitution et résultat mana bon constitution croit qu'à appliquer le damné. Balma o kumeke sababouye chamambi nemene chamambi sira chamamba do ka fo ko bora klonge la ma wakati na. Ore senfe iba e ka fo référendum bi unana kana résultat bo mbalmo aya fo ko félicitations mbalmo ne dara la bi ko malien be asmi fe ne dara la bi ko malien be shogel fe
ne dara la Choguel be kuma ka min fo akadi Malien ye Assimi nga ko ka bo Malien bolo ne dara la ka fo est-ce ya ko Malien perele no kani fanga soutenir mbolbaw ni nous jeruye nous ka nafolo nous ka musagaye ore senfe ba ye ka fo mbolbaw résultat voti be fo mi ma ko score à la soviétique abe fo mi ma ko wasa est-ce ya famu nimisi wasa dan akera ore jugu chama malola mbalma ko keme sarala ko 1,96 est-ce qu'il y a famu bi kononton ani woro 96% de Maliens est-ce qu'il y a famu ko keme sarala ko ne Malien keme ta ko bi kononton ani woro ko lu de votera constitution ni est-ce qu'il y a famu ko mo ma voter ko ye 3% e mbalma akera munu ye no fa akera malo bolo akera jigitigaye Francis Kumega munu nege kuga continuer ko fangai esi yabon ku tado ko referendum kuga fere sugu bege ka warduma esi yafamu ko referendum kana teme mbalmaw u chaman desera bima foye chogomna Francis desera Francis malora am wakati mina donc foro mi munu sigira ko esi yabon ko referendum kuma jenaye kuba contester Mbalmo cour constitutionnel bora ka jabi di. Cour constitutionnel ka jabi ko 96% iba e kafo ko Assimi au restaurant ko Choguel au restaurant ko Mali gouvernement ko mo ba fait à hauteur de 96% ko 3% ko lu de ko non e mbalmo akera malo wallahi akera malo akera jigila tige ore senfe iba e kafo bara de bana sisa mbalmo constitution toye président a promulgué ni président a promulgué mbalmo mena ndado nouvelle la mune bena ke mbalmo Mali kono sisa mulbalia adabla la Mali kono siritelia nyedoneya Mali kono adabla la niya bani ni constitution courant min voter len flé ni mbalmo ni koro de ay ni lame ka ya partager mbalmo mena yen foye constitution courant min voter len flé ni constitution courant koro de ko Assimi Goïta blessé qui présentait Fangala ko Assimi Goïta se ka ke candidat ni mba ida ka ko Assimi Goïta ko kala flin nata ka se ka présenter Malien ka voter Assimi Goïta na kadi aye ni constitution koro ko à partir de cet instant comme nous ma forme quand coup d'état ke pouvoir illégitime ko okuma de bana ni ko un coup d'état ke tukuni ni ko ameka sharia sosoke mbalmo il sera yangati soro ni constitution adopté len ko cour constitutionnel ka kuma ko président a signature ko mbalmo a te fo tuguni ko ay coup d'état ke ame fanga min konnala parce que ni constitution kuray abina le appliquer en kane automatiquement constitution mena appliquer en automatiquement ni mba ira ka fo ko sira dira ko Assimi se ka ke Mali candidat ame wakati min konnala a nouvelle flana mon mbalmo ni constitution min temele fleur o koro yo comme premier ministre mafia liminke sente konala mbalmo o ba ira ka foko bana sisa adona mo kele sari fanga bo kele mi mese ka premier ministre ka wala seme fanga bolo kele mi ni premier ministre bi se ki kumashia e o e président drone beba don ka fo président ni premier ministre ni mba ira ka fo mbalmo iba e ka fo ko premier ministre dogali min kumeke iba e kapo tuma be premier ministre sente mo be bo de sente membre do ka premier ministre ka kuma ko gari ka fien nyina ka kuma la ni ma ira ka fo esia famu ko sente o tse ka premier ministre bo a placer la tukuni o bana ko ngale ko nala kwa ni ma ira ko komunu mbege premier ministre la ay la goshi chama soro sente ko nala mbalmo ni obebane ni mba ira ka fo ko fanga me na le dia ni mba ira ka fo ko Mali kura be na le jo ame wakati mina ni mba ira ka fo ko CEDEAO ka pression tena boli Mali kan tuguni ka fo ka coup d'état ke ko pression me gaga balmo ni ngoro de kambora coup d'état ko nala kante coup d'état kono ni ngoro de ko Assimi nu ko Malien ne dana duga ni élection ne kera sa fanga mi me ka fanga insi balmo ne ko belebele bayre est-ce qu'il y a femme fanga mimbe ni koro de ko élection ne kera sisan ku sigi ni chao ko Mali sare ko Assimi nunu Choguel nunu ku e coup d'état ke
Mbalma ou se ka yangati soro. Kiri be se ku poursuit, kiri be se ku nominer parce que iba ye kafo anga sharia sumba temena ka ban. Cour constitutionnel klala débat bana kafo ibe jamana yugu ko laïcité ko damba yere kafo ibe jamana yugu est-ce qu'il y a bamu kema jeni référendum ye mbalma ni mugo ya ke constitution crime mi adopter l'inflane mbalma ibe se ka problème soro kiri senga kiri be se ki wele parce que constitution kura min dira bara de bena ke mali dugu korona folo bena kantai aw ma yo orela shogal ko gala maiga na wakli bala ay kuma min fo ko wakati sera sisan anga nyeshim barama a klibe constitution ni cour constitutionnel ye aka jabi fo bara de bena le damne agriculture de bena le damne sénère de bena le damne yiriwa de bena le damne iba e ka fo usine de bena le créer dunga fa bena sapati d'autres sonyama bena bla sur place iba e mali kura de bena ta à 100 à l'heure ni mogo mi glo mali kura ina mbalmo ni alama jange na décollera qui to iti se ka rattraper tuguni ama wakati mkodna la balmo constitution mi temelen fleni ni français moko salé français se ka bon tuguni constitution mi temelen fleni ni CEDEAO moko salé constitution mi temelen fleni ni koro de ko force étrangère fa be mali jamana kono ku be ku ka minanche balmo a glissé ko bele baw de benage sari mana ko min me kanga jamana kono sisa tuma beka wuli ki da sago fo président ma ki da sago fo premier ministre ma on yo bere bané am wakati na fanga kura de benal damne donc iba e ka fo ay information flana mi soro gawo mbalmo ko armée opération barke kunu gaw terroriste bele bado no terroriste de kumega shuko est-ce qu'il y a mo nu dongo che no o terroriste o bandi armée nunu anaga jekulu olu de kumega insécurité ke gaw dak me gaw kawye sunogo kunte uye na klibala amame armée not de service dobo uye instruction dobo ko marfa be groupe armée fembe bolo gaw ko bega marfa bla marfa teke flatte ne mali armée te afora groupe armée be ko bega to armée ko bega marfa bla ka yala ni marfa gaw ko na la ka interdira balwo ni kun afone ko be se ka gaw ne kunte dala e balmo mali armée be barala on est simple marfa blanc ani armée ga opération spéciale doke terroriste munu kumega gaw nyagami bandi munu kumega gaw nyagami a terroriste na bandi armée tarakati tegere da uka ku tegeke ukoi embolmo mali armée opération chirurgicale deke ay opération spectaculaire deke ay opération mi nabi bed walba gaw ko ku sona mali armée kuti jorotoni ministre ma katakalila embalmo keleke minaw tarakaw keleke minaw abe fo avion munu ma super ticano no brésilien nga avion lube kaw abe fo avion munu ma albatrosu no miki nunu ye mbalmo lube kaw abe fo avion munu ma Mi 171 Mi 24 Mi 35 mbalmo nunu bere be kaw bi ame wakati mina mbalmo nga blende o sera ay blende munu nye ne asimi yu réception ke kati balmo a blende clantier besera gawo a blende clantier besera mali nord la balmo sécurité de bena le damne balmo ministre tara a bla au kuna gawo nord sari population du nord iba e kafo ministre ga tagali vite na créer akana sira akana joro mali armée contrôle ta kabra am wakati mina dien donté binanga avion te bo ka vol de reconnaissance surveillance aérienne balmo ka ke gauna alantour kana ke bomakona alantour mali fantan nani be dien tongo avion be ka wuli ka surveiller donc am mi fo gawkawye ko kana sira ministre ga tagalien am mi fo gawkawye ko armée la benene do ko we minan fenfe bomakoya ka minan clantier be sera koronfela la ko minan clantier be sera kele daga wala ministre be tadro armée be relere ta ko imbe de bane no kwa on l'armée ni bara minge gawkaw abena lafia insécurité madore fo gawkaw abena ye ka fo ko insécurité diminuera aw yere ko gawka do ko lu sona bi ko jago kabra fora ministre ga patrouille dabla ko gaw commencera ka sumaya ko basigi be na gaw armée be ka contrôle ta be ka desita on ni ala ce groupe armée jolbe marfa be bebolo est ce que abesa ka yana bola ore la armée instruction di gawka bema marfa be mo bolo marfa bla
sinon ale willa n'ale willa ni marfa yera cɛw cɛ bolo ni armée bɛ kari ɲɔgɔn na donc i b'a ye k'a fɔ o baara de kɛra ko gawukaw k'u hakili sigi ko gawukaw k'u jigi sigi ko gawukaw ka da Choguel la u ka da Assimi na ko sécurité natɔ don kɛlɛ in tɛ wuli min kɔ Mali ye o minɛn de san k'a labɛn Mali kɔgɔra bi Mali mago tɛ MINUSMA la tuguni MINUSMA de bɛ ka kɛlɛ in juguya wa MINUSMA bɛ taa Mali armée bɛ déci sɔrɔ armée bɛ baara la an bɛ cɛw fɔ bi Gawo mɔgɔ minnu sera ka nin terroriste ɲɛmɔgɔba in minɛ est-ce que y'a faamu ko Almedoune o de tun ye terroriste ɲɛmɔgɔba in ye tɛgɛ dara a kan a n'a jɛkulu a n'a ka tɔɲɔgɔnw Mali armée ye tɛgɛ d'u bɛɛ kan ko Gawo population bɛ Mali armée fɔ bi an bɛ wagati min na donc ni ne tun b'an bolo k'a da aw tulo k'a balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila jury chercheur salamu alaikum